Anga fulini wale nyumando meka nyeshi au mali kono ani mali koka ni kumemba soro au munu sigilindo ko nyamada jabaranu fe wala sa fami abisoro au fe TV Shirifla jabarani sola wala ni mina ko yemunu na mali kunga ani jien fanwaro kunga ni akuma selenye kabeni ala musa temeni anga jamana ministri nyema daga rola sumelu bubei maiga bolono black era sebena almain jamana ani mali jamana ni nyogonche bolono blamu cfe almain jamana ay ngani asiri ka seka anga jamana deme aka nyata sira bolula ni ero wari million bidru ani sabaye no kanga be anga sifa wari miliari bisaba ani nanima anga mamnu ye akene la soro Shirifula jabarani togola o Amadou Jara ani Ibrahima Koulibaly anga nyamada u kwa soro lumfe Allemagne ministre de la coopération de nana ani premier ministre de ñoy folo e Allemagne ni Mali frontière fo e comme beba dot mamina Mali aka ene pendant cette jamana folo minye Mali don jamana ye o Allemagne de ni Malien ni Allemand mana ñoy wati kuma ubi fo ni kuma waro munum bi fo we de Allemagne fura dama akelembe ka Mali ta ka yongo sanfɛ u bi dɛmɛ minnu kɛ jamanaw ye jago farafina yan nɔ Mali bɛ ɲɛfɛ o kow la nka nin sen a nana an ye bolonɔ don sɛbɛn min na ne ye bolonɔ don a la Mali gouvernement tɔgɔ la ministre des affaires étrangères place la komi o tɛ yan o ye jikow de ye voilà ka bɔ Kamini Kayi fo Gao fo ka tɛmɛ Tubutu fɛ ka tɛmɛ Kulikɔrɔ fɛ ministre ambassadeur allemand yɛrɛ ka kuma kɔnɔna la a ko k'olu bi Mali jate kelen de ye n'i bɔra Kayi ka taa fo Anterabukan o bɛɛ ye Mali ye n'i bɔra Tinzawatɛn ka taa fo Zegwa o bɛɛ ye Mali ye o kumana n'olu bi dɛmɛ don Mali la ka ji min ta di Maliyɛn ma yarɔ n'i ye ji saniyalen di mɔgɔw ma o yɔrɔ de k'i kɛnɛya d'a tigi ma u bɛ ji min ta di mɔgɔw ma dɔrɔn u b'a di Mali denw ma Mali fan bɛɛ de la o kumana an ye an bolonɔ don sɛbɛn de la n'i y'a wariw fara ɲɔgɔn kan a ka ca ni miliyari 30 ye ji saniyalenw ani fɛnɛ irrigation de ye ka ji kɛ ka sɛnɛ kɛ yarɔ n'i bɛ sɛnɛ kɛ ka to sanji ka na ka sɛnɛ k'a la o bɛ yen i yɛrɛ ka ji ta baji la ou bien kɔlɔn na ka k'i ka sɛnɛkɛfɛnw ka o fana bɛ yen nɔ o b'o ma ko irrigation an y'o an bolonɔ don o sɛbɛnw de la o b'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko Allemagne bi Mali ta ka yanga sanfɛ cogo min na o b'a nɔ la an ye kuma wɛrɛw fɔ kumaw minnu bɛ na bi kɔfɛ ko minnu bɛ na ne yɛrɛ ka ministère la Allemand bi an dɛmɛ donc ne ni ka lasigiden y'an bolonɔ don sɛbɛn dɔ la min b'a yira k'a fɔ ko u bɛna an ka ministère dɛmɛ an ye kuma wɛrɛw fɔ k'a fɔ ko G5 Sahel ko min bɛ sen na ko Allemagne bɛ n'i sen don o la an ye kuma wɛrɛw fɔ k'a fɔ ko MINUSMA min bɛ sen na Allemagne sen b'o la nin bɛɛ de b'a yira k'a fɔ ko alhamdulilayi Mali ni Allemagne ka di Ala ka dɔ fara a kan. K'a daminɛ janvier kalo tile 29 na ka taa se a tile 31 ma kɛnɛba dɔ bɛna dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin kɛnɛya ko ma ni a denfaya bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ bolo El Hadji Ibrahim Boubacar Keita maa o maa bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ ta kɛnɛya ko la an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ bɛna ye a kɛnɛ kɔnɔ o kama maa min yɛrɛ bolo bɔnen don ka se ka sigi labɛn o bɛ faamuya caman di an ma a sigi kun kan Amadou Jara ani Fatumata Dunbiya olu ka sɔrɔlenw don. Lajɛli bɛ min kan an ka adamadenya fɛn fɛn bɛ dankara an ka adamadenya la an kan ka sigi ka kuma y'a dɔn i hakili b'a la salon san tɛmɛnen na mankan caman kɛra i n'a fɔ grève o sababuya de la gouvernement tun y'a premier ministre Abdoulaye Idrissa Mayiga premier ministre kɔrɔ a tun ye dantigɛli kɛ assemblée nationale la k'a yira k'a fɔ hakili jagabɔ dɔw bɛna kɛ wale dɔw kan baarakɛdaw dɔw kan ekɔliso tun sen b'o la an ye o lajɛrɛ fɔlɔ kɛ mois de novembre tɛmɛnen a filanan de bɛna kɛ ni san i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔw mais dɔgɔtɔrɔw dɔrɔn tɛ fɛn o fɛn bɛ an ka adamadenya lataga ɲɛ a bɛ kɛ o de kan dɔgɔtɔrɔw sen b'o la parce que dɔgɔtɔrɔw n'i man kɛnɛ adamadenya yɛrɛ jɔsen fɔlɔ ye kɛnɛya ye dɔgɔtɔrɔw sen b'a la olu yɛrɛ de y'a fanba ye mais o ni dɔgɔtɔrɔw ni ministère wɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
il y a aussi un ministère de l'action humanitaire, de la solidarité, au ministère pour que moi ka fam ya bebo kalama o de be anga nyongo demo o de be o para la sabati voilà au ministère assurance comme be sena ina fo ambo be o de ka o mokono donc au ministère sembala en balakao muso to la ministère au fana sembala parce que ni ame ko kenya muso de folokodo donc il se ka ko foni muso sentala bon et puis muso yero ka joroko ina fa amba fo mema oni uka kew o bebe an se ka anga adamade akuma fo binama o bela jenyo fe donc na fara be ko secteur de la santé docteur de l'autre côté ni bede bala donc il y a fait comme gele o mona na salo gele mo sur la salle para tabolo kan donc je pense que anga nyema ya laje ka ne sigi ka fo la paix donc ka sigi ka kuma ina fo gele o mo be docteur ka fa fe la u yoro ka barak tabolo la gele o mo be furakelu ka natrawla furako ka natawla donc au kuma de bena fo na la sonama moi je pense que jamana be bolo mingambi ante se ka sege kuma na ningo ante se ka sege kuma na amanga sege nyongo famula parce que ne mo ma sege ka kuma tumaro la obe futini nyongo koro ka so no sege la ka kuma oba e ka fo iba miri fendo e do ka foti mais mi ya kunye ibo famuya wa ere ba miri tumaro la ki be ko ke ka ko do chene do ke sentala mais ni sege la na kuma na ere bi joro yala donc na fara kanga kuma o chen fo nyona abete yelema ambe yelema mi no fe abete gouvernement drombolo de adok chama ba on le robolo décentralisation na ni fen chama voilà c'est ça fen chama délégué lembe école ko ka fan fe santé ka fan fe fen chama be nyana bo an yero ka to ko dawla bo o nyana bo chugo fo ka sike ka fo ka bela kabeni juma temeni janvier kalo kile muka ani wolonvila sotelma malitel aye boyama sigi kana sigi ka nyeshi aka barakela shikima utatola segna fiembola barisabula ka daka sanchama kelen ku fe chake dayna kuna fonu ye ajira ka fo minen dama jenge ubulo maritu jalo ani sirunyare uluka sorolundu Ningera nisondia bay sotelma malitel barakela ubulo ubora barakero direction bela jelena Ningana kambe da u koroye munu menata sengena fiambola mogo shegi ne benata o sengena fiamboina u bela jele barake wa u tobe na to sotelma malitel taganya barawla fogata fo minkera anana bi an barake nyo munu tara retraite la olu blasra la anga la yini te dongol don kata mogo blasra me kasro an yere dama ma kafu ka kenyo nga non te an flega ni jama minna siya kunte yala anga la yini e ben anga do daklen fe ka bo daklen fe comme an gumbe an tuwa mena korone central la mi foli ke retraité munu be mi foli kuye parce que nous faisons fin fleni ne a chama be ne nu baraka nyongo fe mais sabali mun kerawla ne de bo sabali hakedo mais ma nyinu fe fana ka ya fama barana tabulla de do parce que akara mo woni fi na be barala abidu nyongo gasila abisega ka abidu nyongo gasila mais lawulin kamate barana ke tugado nanye fenge muna vraiment no mabe amatiki ka do ka fo barako na do aka ya fama an yɛrɛ fana ye a faro bɛɛ lajɛlen ma Abubakar Jako n'ale kumana a tɔɲɔgɔnw tɔgɔ la a ye sotelma malitel baarakɛlaw fo k'u barikada ka dugawu caman kɛ ni ka ladilikan caman di baarakɛla minnu tora ye olu ma fɛn fila kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ na o ye nisɔndiya ani dusukun degunnen dɔɔni munna nisɔndiya parce que ne ye jama nin bɛɛ k'a fɔ ko jama in nana parce que u jɛɲɔgɔn dɔw après 30 ans 32 ans de service u ni minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ni minnu ye degun kɛ ɲɔgɔn fɛ o degun kɔfɛ u nana k'u sigi ka a fɔ k'an bɛn da olu ye o nisɔndiya bɛ na o b'a yɛrɛ na k'a fɔ hali an tun an ye kelen ye degun min bɛ na o jama kelen in dɛ n bɛ ka n kɔ don jama kelen min na o nisɔngoya bɛ na bawo il n'est pas facile a ma nɔgɔ san 30 dilinna i ka o jɔ don kelen
o nisɔngoya bɛ na o ye bɛn de ye sotelima ye an bɛɛ ka hɛrɛ de b'a kɔnɔ sotelima ye an bɛɛ ka misiba jabali de ye hali bi a tɛ ko anw bɔra dɛ retraite la dɛ mais anw y'a dɔ ye bawo anw balo b'a la hali bi anw munna anw ye actionnaire ye sotelima la donc ni sotelima yiriwara bi anw yiriwara ɲa bina anw bina donc anw sisan kɔni anw ye a baarakɛla dɔ ye hali bi an ka baara yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ fɔlɔ kan donc n ye jama bɛnna minnu b'a kɔnɔ sisan ka n'olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca ala fɛ laɲini bɛɛ bɛ sabati an kɔni ka laɲini ye u ka bɛn u ka ɲɔgɔn minɛ seli tapi kɔlɔsi ani kuranɛ o dira sɛgɛnlafiɲɛbɔla ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma walasa k'a f'u ye hali n'u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Sotelma Malitel mago bɛ u ka seli an'u ka dugawu la baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni surafana dun ye ni ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ka bɛn ni febaki tako 12 ye an ka jamana kɔnɔ o kadira de la Côte d'Ivoire jamana minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsi u ka bolola baarakɛlaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ka maa dɔw bisimilayara chambre de commerce et d'industrie du Mali maaw fɛ u ka nali o bɛ tali kɛ ka se ka dɔnniya dɔ sɔrɔ an ka febaki kɛnɛ kɔnɔ o kɔfɛ k'an ka bolola baarakɛlaw wele ka taa u ka suguba kɛnɛ kɔnɔ mun bɛna boloda u fɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 28 ye ka taa bila octobre kalo tile 7 la Ali Amidou Badini ani Dramane Male olu ka sɔrɔlenw don bolola baarakɛlaw olu ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔ n'o fɔra ɲɛna étant donné que Côte d'Ivoire fana ye jamana min ye bolola baarakɛla ka ca kosɛbɛ n bɛ se k'a fɔ jamana yɛrɛ fankelen bɛɛ ye bolola baarakɛlaw de ye donc an y'a mɛn ko Mali kelen ka foire min daminɛ yan nɔ donc anw bɛ Abidjan an fana tɛ se ka sigi étant donné que Mali fana y'an ka jamana min ye an y'a voisinw don an kɛ ɲɔgɔnw don c'est nos frères donc an y'o mɛn an fana wulila ka na an bɛna ka na o dɛmɛ k'a yira an ka jamanadenw na k'a yira bolola baarakɛlaw k'a fɔ ko bolola baara tɛ fɛn gansan ye a tɛ komi n dɛsɛra ekɔli la ou bien n ma foyi dɔn diɲɛ kɔnɔ ko n bɛna bolola baara k'o tɛ bolola baara ye baara min a bɛ adamaden nafa ka da mun ka diɲɛ bɛɛ basé bɛ bolola baara de kan o de y'an nakun ye ka na Mali dɛmɛ u ye foireba min daminɛ nin ye Côte d'Ivoire fana wulila ka na Côte d'Ivoire artisanat an ka bonba min bɛ yen min bɛ occupé bolola baarakɛlaw fana la n'anw fana y'o ɲɛmɔgɔ dɔw ye an fana wulila n'an ka patron an bɛɛ nana ka na o de la ka na aw fana dɛmɛ bon an b'a fɛ ka min sabati déjà aw bɛ FEBAC bɛ siɲɛ édition 12 nin la nin ye bon an b'an ta 3nan de la donc an mago bɛ o fana ka expérience caman na comme o fana mago b'an ta caman na min bɛ k'anw baara peut-être o tɛ k'aw baara min bɛ k'aw baara o tɛ k'anw fana baara donc an n'ale ka fara ɲɔgɔn kan pour que farafinna bɛɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ma cogo min na bɛɛ bɛ se ka profiter an bɛ baara min na donc an nakun de b'o ye. wula in na an balimaw Ivoiriyɛnw nana an ka foire kɔnɔna na ka na ni hɛrɛ kumaba ye mun ye u bɛ fɛ ka artisanw ka salon labɛn kɛ Abidjan donc ka na an wele o la donc ka na ni hakilina ye hakilina mun ko n b'a yira k'a fɔ ko boloden kelen tɛ bɛlɛ ta an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan Côte d'Ivoire ni Mali an bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka koba dilan a bɛ se ka kɛ nafa ye cogo min na an ka jamana fila ma ani an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma bon hakilina mun bɔra o kɛra hakilina ye mun bɛnna anw ma parce que o y'an fana taabolo ye mun ye an nisɔndiya ka tɛmɛ tɔ bɛɛ kan o ye u ka kɛwale ninnu président Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ de bɛ ka a ko sankɔrɔta donc o ye fɛn ye mun bɛ an galabu kɛnɛya ka taa ni ka hakilina ninnu don ba la et puis aussi ka hakilina ɲini an fana ka jamana ɲɛmaaw min Boubacar Keïta fana bɛ se ka hakilina in an b'a dɔn a bɛ caman kɛ ka hakilina in fana dɛmɛ cogo min na pour que an ka jamana ba fila ninnu ka se k'u bolo fara ɲɔgɔn kan pour que ka jamana bɔ nɔgɔ la ka jamana kɔnɔdenw bɔ nɔgɔ la. o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili bɛ bi taa walawalali ka ɲɛ. Algérie jamana kono a bɛ taa se fo bamagaci mɔgɔ 7 ma minnu ni olu fagara Algérie jamana lakanatigilamɔgɔw fɛ ka bɛn juma ma ka taa ni Algérie tilebiyan fanfɛla ye ka diga woroduguyan fan kan lakanatigilamɔgɔw ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ walasa ka se ka bamagaci mɔgɔw daga taga bɔ u da la u ko a ma ko opération antiterroriste kibaruya in bɔra ka bin ka bɛn jumadon de ma Algérie jamana minisiri fɛ min ka caw bɛnnen don sɔrasiya koɲɛw ɲɛnabɔli ma bamagaci mɔgɔ 7 minnu ni olu fagara lakanatigilamɔgɔw fɛ Algérie kɔnɔ bamagaci mɔgɔw ka ɲɛkunba dɔw don lakanatigilamɔgɔw
ka ni wulikajɔ in senfɛ walasa ka se ka fusiri bamaganciya walejuguw dana u ye bamaganci mɔgɔ 7 minnu si latunu u sera ka maramafɛn caaman sɔrɔ u nɔ la i n'a fɔ komi marifaw marifa baliw pɛrɛnbaraniw o n'a ɲɔgɔnna fɛnw caaman u sera k'olu sɔrɔ bamaganci mɔgɔ nunu nɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Algérie lakana tigilamɔgɔ nunu u ye dankarikɛ ni bamaganci mɔgɔ minnu na a kɛra Algérie jamana woroduguyanfan de fɛ ka digi a tilebiyan fanfɛla kan o yɔrɔ kuntagala ni Algérie dugu kɔnɔna bɛ t'i jɔ fo kilomɛtiri 550 la san 2017 kɔnɔna na lakana tigilamɔgɔw sera ka bamaganci mɔgɔ 91 de si latunu ni ka labanna ka tɛgɛ kɛ bamaganci mɔgɔ 40 na k'olu bila fanga ka bolo kan san 1990 waatiw la bamaganci mɔgɔw yɛrɛ damaw karila ɲɔgɔn na Algérie jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye ka su bayirika caaman bɔ nka bamaganci jɛkulu min bɛ wele ko Al-Qaïda au Maghreb Islamiki ani kulu maramafɛntigi wɛrɛw olu farala État Islamique bamaganci jɛkulu kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o bamaganci jɛkulu nunu olu de kɛlen do k'u dagayɔrɔw bɛn Algérie jamana marabolo dɔw kɔnɔ. Kenya jamana kɔnɔna na jamana fanga sinamatɔn jɛkulu ma ɲɛma Raila Odinga a bɛ sɔn k'a ka foroba sigili kɛ Kenya jamana ɲɛmaya la ka bɛn tarata ma hali n'o y'a sɔrɔ a tɛna na kɛ ni sariya kɔnɔna ye bari sabula ka d'a kan Kenya jamana fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ ko ka bɛn ni octobre kalo tɛmɛnen jamana ɲɛmaasigi kalataw ye jamana ɲɛmaasigi kalata minnu ni olu jaabi ye se di jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta ma olu y'a jira k'a fɔ ko u ma jɛ ni o waleya ye ɲanguma ko namara kɛlen do o ko la ka bɛn ni juma tɛmɛnen sɔgɔmada fanfɛla ye coalition Naza y'a jira k'a fɔ jaabi minnu sɔrɔla kalatasow ni kalatasow ni ɲɔgɔn cɛ olu faralen ɲɔgɔn ka jamana ɲɛmaasigi kalata tɛmɛnen na u ti kalo tɛmɛnen ko siga t'a la ko jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛ sebagaya di Raila Odinga de ma k'a fɔ ale de sigira jamana ɲɛmaya la ka sanga ni u ti kalo tɛmɛnen jamana ɲɛmaasigi kalataw ye min ye sebagaya di Kenya jamana fanga sinamatɔw ma k'a fɔ Raila Odinga k'ale de sigira jamana ɲɛmaya la o kɔfɛ kalata labɛnniba jɛkulu ye kalata kun filanan dɔ boloda segin kɛra jamana ɲɛmaasigi kalata minnu kan ka bɛn ni octobre kalo tɛmɛnen ye ni a labɛnna kalata labɛnniba jɛkulu yɛrɛ fɛ ka bɛn ni o jamana ɲɛmaasigi kalata ninnu bolodalen kokura jamana ɲɛmaasigi kalata minnu ni olu kɛra ka bɛn u ti kalo tɛmɛnen ma o jaabiw ma ta ni k'a don ba la tuguni an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen de ye Kenya jamana fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛ ni jaabi ye jamana ɲɛmaasigi kalata minnu ni olu kɛra ka bɛn u ti kalo tɛmɛnen ma Raila Odinga ye sebagaya sɔrɔ Uhuru Kenyatta kan Raila Odinga min ka sɔrɔta kun ye kuru 8,000,000 kɔri 1 ye Uhuru Kenyatta ale kun ka sɔrɔta ye kuru 7 kɔri 9 ye jamana fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ de ko kalata labɛnniba jɛkulu ani jamana fanga ɲini jɛkulu k'u jɛra ni ka namara de kɛ jamana fanga sinamatɔnw na o kama jamana fanga sinamatɔnw fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ octobre kalo jamana ɲɛmaasigi kalata jaabi bɔlenw kan k'olu ma sɔn o ma bari sabu ka d'a kan namara b'a la o de hukumu kɔnɔna na tarata nata o bolodalen do jamana fanga sinamatɔn jɛkulu mɔgɔw fɛ walasa Raila Odinga ka forobasigiliw ka kɛ Kenya jamana ɲɛmaya kunna hali n'o y'a sɔrɔ tɔɔrɔ ani degun bɛna bɔ o ko in kɔnɔna na jamana fanga sinamatɔn jɛkulu kɔni bɛ u kumakanw kan fɔlɔ. Ali bi Kenya jamana kɔnɔ ka sanga ni musolakaw ka muɲukumaɲakaw ye an'u ka nisɔngoyaw ye u kun kelen do ka min laɲini jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta fɛ k'a fɔ musolakaw ka don jamana gouvernement kɔnɔna na jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta a y'u ka haminakow ta ni k'a don ba la a bɛ taa se musolaka 4 ma Kenya jamana minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye sen fɛ jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta a ye musolakaw ka hami ta ni k'a don ba la musolaka 4 olu de ye jɔyɔrɔ sɔrɔ gouvernement kɔnɔ minisiri musokɔrɔ min ni o kun ka caw bɛnnen do Kenya jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sira tagamali ma Amin Mohamed ale ye minisiri jɔyɔrɔ sɔrɔ minisiri min ni o ka caw bɛnnen do kalankow ɲɛnabɔli ma Rachel Onamo ale fana ye jɔyɔrɔ sɔrɔ gouvernement kura in kɔnɔna na ale kɛra sɔrasiya minisiri ye Monica Juma ale ye minisiriya jɔyɔrɔ sɔrɔ minisiri muso min ni o ka caw bɛna bɛn Kenya jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sira tagamali ma Margaret Kobia ale kɛra jamana foroba caw denmisɛnw ani musolakaw kunkankokow minisiri ye laɲini min kun kɛra Kenya jamana musolakaw fɛ k'a fɔ u yɛrɛ sen ka don gouvernement kɔnɔna na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta a filɛ nin ye k'o de ta ni k'a don ba la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni ntɛnɛnjan tɛmɛnin ye musolakaw kun bɔra kosɛbɛ ni ka Nairobi dugu minɛ walasa k'u ka nisɔngoyaw jira ka laɲini kɛ jamana ɲɛma ye jɔyɔrɔ ka se ka di olu yɛrɛ ma gouvernement kɔnɔ jɔyɔrɔ minnu ni olu bɛ tali kɛ minisiriya jɔyɔrɔw kan minnu koɲɛw bɛna ɲɛnabɔ musolakaw fɛ ka sanga ni o muɲukumaɲaka waleya ninnu de ye a kun kɛra wajibi ye jamana ɲɛma ma a ka segin k'a ka gouvernement ci ni k'a jɔ kura ye ka jɔyɔrɔ di musolakaw ma hali ni musolakaw ani cɛlakaw jɔyɔrɔ ma se ka kɛ kelen ye nka gouvernement kura in kɔnɔ musolaka 4 o ye jɔyɔrɔ sɔrɔ minisiriya binakun kan.
RDC jamana kono jamana ɲɛma Jose Kabila kabirini a sigira ko kura jamana ɲɛmaya la RDC jamana kunna san 5 bi ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan. Jamana ɲɛma ye ni kunnafoni di kɛnɛ in sigi sen kan de walasa ka kunnafoni dilaw wele a ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye a ka baara bolodalen a n'a ka baarakɛlenw na. San 17 minnu ni a y'o kɛ jamana ɲɛmaya la ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu kan. Jamana ɲɛma Jose Kabila y'a yira kunnafonidilaw la kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ k'a fɔ ko a bɛ san caman bɔ bi ko ŋunuŋunukan caman minnu bɛ ka fɔ kunnafonidilaw ye ko fɛn bɛɛ dɔ b'a la fo tiɲɛ. Kunnafoni di kɛnɛ min ni a ɲɛnamayara jamana ɲɛma fɛ a y'a datigɛ ni nin kɔrɔfɔ in de. A ko fɛn min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmasigi kalataw bolodali baaraw kan a ye hakilisigi di kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko jamana ɲɛmasigi kalataw labɛnw ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ walasa a ka labɛn ka ɲɛ. A y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmasigi kalata minnu ni olu kan ka boloda Congo RDC jamana kɔnɔ ko a tɛna na fɔ k'a bɛna labɛn ko k'a kɛ ten ko a bɛna labɛn de fo k'a ɲa wa k'a kɛ kalata ye kalata min ni a bɛ kɛ bɛjɛ fanga kɔnɔna na wa ka se k'a boloda k'a kɛ bɛjɛ kalata ye i n'a fɔ ko min bɛjɛ fanga y'a laɲini cogoya min na wa ko kalata in ko a labɛnni b'a jɛkulu mɔgɔ bɛna kɛ Congo jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de k'a sɔrɔ min ma kɛ ni jamana wɛrɛ ka dɛmɛ ye fɛn min bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka kanbɔli la jamana ɲɛmasigi kalata nataw baara la a ma dantigɛli kɛ o kun kan. Waati min ni o kɔfara jamana ɲɛmasigi kalata la Congo RDC jamana kɔnɔ o bɛ bɛn desanburu kalo nata tile 23 ma. Jamana ɲɛma Jose Kabila a ka nin kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ muɲugumaɲaga waleya minnu ni olu labɛnna kerecɛn jɛkulu maaw fɛ a da sera o kɔrɔfɔw ma a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ diinɛ ɲɛmaya ani jamana ɲɛmaya kan ko fɛn fila de ko kelen tɛ wa ko ni Congo kerecɛn diinɛ ɲɛmɔgɔw ko n'u m'a lajɛ ni ka dan u ka diinɛ laseliw la k'u sen bɔ politiki ko binakun kan ko a bɛna kɛ tiɲɛni ye ko jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ min ka kan ni fɛn min ye o ka di o ma min ka ɲi baara min na o ka to o bolo nisɔngoya taama min ni a bolodara n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman de bɔnɛ u niw na a ye sangafo kɛ ka ɲɛsin o mɔgɔ fatulen ninnu ka denbaya ma ka labanna ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin muɲugumaɲaga labɛnba ninnu ma k'a f'u ɲɛna ko jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'u jɔyɔrɔ kan ka kɛ niw lakanani de ko nka ko fɛn fɛn bɛ se ka tali kɛ dankarili la buna adamadennin ka ɲɛnamaya yɛrɛ kan k'u k'a lajɛ u k'u cɛma janya ka bɔ o waleya ninnu ma. Musaka ko lajɛrɛba min ni o sigilen do sen ka Davo ko World Economic Forum ni diɲɛ selegila ni jamana ɲɛma caman kelen do ka ɲɔgɔn kunbɛn lajɛrɛba in kɛnɛ kan ka sanga ni o lajɛrɛ in ye ka bɛn jumadon janvier kalo tile 26 ma États-Unis kaw ka jamana ɲɛma Donald Trump ani Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame u jɛra ka sigi kɛnɛ kelen kan kɛnɛ min kan Donald Trump ye folici do Paul Kagame da k'a lase farafina jamana ɲɛma kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni di kɛnɛ min ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ani Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame sigi kɛnɛ kelen kɔnɔ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Davo lajɛrɛba in kɛnɛ kan a kɛnɛ in sigili ma tɛmɛ miniti damadama kan o senfɛ da sera kɔrɔfɔ minnu ma o bɛ tali kɛ dantigɛliba minnu ni olu kɛra u fɛ lajɛrɛba in kɛnɛ kan ka segin ka se k'u da don la kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka walawalali kɛ États-Unis kaw ka jamana ɲɛma Donald Trump kɔrɔfɔ minnu kɛra fɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan a da donni kɔfɛ olu la ka ɲɛfɔli kɛ a ye foli kɛrɛnkɛrɛn k'o di Paul Kagame yɛrɛ ma ka labanna k'a ka kelenɲɔgɔnya wale ta k'a jira a la ka sanga ni Rwanda jamana ɲɛma sigili ye farafina tɔnba Union Africaine ma ɲɛmaya la Donald Trump y'a yira k'a fɔ k'ale sewara kosɛbɛ ni Paul Kagame ka sigili ye Union Africaine ɲɛmaya kunna a labanna k'a yira Rwanda jamana ɲɛma la ko tuguni ko a dalen b'a la k'a fɔ ko farafina tɔnba Union Africaine ka sigi nata min bɛna kɛ nin kɔfɛ ko Paul Kagame bɛna ye o kɛnɛ kan ko a b'a laɲini Rwanda jamana ɲɛma fɛ a ka foli lase farafina jamanaw kelen kelennaw bɛɛ lajɛlen ma o lajɛrɛ in kɛnɛ kan ale tɔgɔ la. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ ani kafunɛ Bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲani ka taa s'o ma aw k'an bɛn.